Abu Safna Jara, Kodugoko Jabira, Makelenga Danga, Ote Foike, Niwati Namunye Madi Shako, Anikata Framunye Sirgi Kone, Ame Fulla Suma, Solemana Kosobe, Abu Safna Jara, Alibi Ameklaka Zule Ka Sebekoroda, Kawule Blamunye Kanubane, Demeba Bella Dilema, Nila Day, La Damuna, Siranura FM Alekonalea, Usabuke Munye Sanwo San, Abu Sawo Sabina Kafokumi, Malidemunu Jamana Koka, Achamambe, Abu Safna Jara, Ube carte de fidélité Katara, Jotola, fidélité. Odokum Konala, Ninambaro, Konunko, Odaminena, Abu Safna Jara Koda, Leno Tungarake Bella Dileni, carte de fidélité ko 50 € au dos, Abu Safna Jara, 50 €, à décompte doré, à Radio Noura FM, Abisaka Demetukumna, Abu Safna Jara, Mamunumbe, Nungania, Gelente, Abu Safna Jara, Abisaka Demetukumna, Kakishi, Ulutoroma, à Radio Noura FM, Abu Safna Jara, Abisaka Demetukumna, Kanyashi, Politiki Mauma, Abu Safna Jara, à Radio Noura FM, Meseka Demetukumna, Akanata Boka, Bimunye, Jakukela, Tega Kono, Abu Safna Jara, Ni Bina, Ulu Tega Kono, Ulu Akanata, de Bichele, Gamedom Kompi, Noura FM Konala, Oman Dishu, Shangan Wati Bella Jile, Ibadamna, Jamana, Kumfokata, Kuna, Mashiseka Fokunura FM, Kabga Barakan Eaknatai, Ombaga Aklan Barakan Aklamye, Odebetali, Kamuye, Jamana Kanyeta, Jamana Wulika Jo, Jamana Chesiri, Abu Safna Jara, Ombaga Barakano Aknadi, Wamani Rakun, Abu Anto Konabada, Ombe Maliko Urukono, Abu Safna Jara, Urukum Konalamba in the Tumara Foke, Uruka Ferran, Dabaluko Singa, carte de fidélité, Abu Safna Jara Quata, Abeka Samoye, Abu Safna Jara, Ardoti Bidinga Kono, not Amanogone, Razo Jason Yajitimna Kalaje Jamana Kono, Abu Safna Jara Galene, Nuatina, Akachan Foka Akachan. Ala kan sabunye wa munye Francisco Abu Safna Jara olubeseka teme baba Adama Touré ka sira ofe andale mala dona na tawla sikatala baba Adama Touré ana yereb na nyongo soro munye directement ola Abu Safna Jara ana kuna foni ka to banenge mamo kala se tungara goma Abu Safna Jara Noura FM do 76 33 43 03 ne be mbolo mba goshiga do me boni sebanye oko sheba mako Nouvelle Horizon ibena eka fokomiye baba Dambele Akmara Abu Safna Jara Ako Ninko Inkonenko Ayugu Bayoro Konunko Sebakoro Chara Affaire Munabe Talike mercenary binani ani woro inka no munalendo anwa jamana kono kabe jwe kalo kletan samba fla ane samugo ane fla Abu Safna Jara kanya shimuye ni mercenary woro inka kisama ibena ka fo mamuno kuye chidenye jamana fla ni nyonche no be korvari jamana ane anga ba maliba okofo oyemuye toko masagai for yashimbe Abu Safna Jara ko sigata la dona na tawla eko for yashimbe atini shele munye bamako okona lawa sebaningala ko anu ye baba damli ayira ka fako munye mamuno oblale no ka gele ka abo anu ko for jamana nyokonche no rebe talike for yashimbe la Abu Safna Jara ko kle damado eko atina na bamako iboro ko ni ayira ka fako sigata la akan na kun ote dorai o sabge ni akli bala muye sedawo we la jere la ba munun ko ke dimashi tamane no benano décembre ko kle nanima Abu Safna Jara uye wole ko bla jamana marabako ma no be talike mali marabako la ku ka jabilike jabili munabe talike mercenary binani an worenga kisaka o sabga ko munye boka bin ko sebe koro chayara sida o zole ko ko sebe koro da ko jamana marabako ku ka jabili munno be ta buna dama do jimisra fe kanya sini mercenary binani an worenga kisama sabaningala ko ako akla jigina sida we ni mbara mun ko ninka ake munye desamuru kalo klinanu u benani korofom ka sigata la ko munye ni che ko fole nabe talike for yashimbela eko anakunte kana okorofo kana banangama mo Abu Safna Jara ko nyefa munye jamana marabako nyana wa no be ashim ko tan naga jeraja kulu ko kufo Abu Safna Jara ako ko ni ko nje temna kalaje ni mercenary binani an wora munno akuma be fodata kabe jue kalo kletan ko ni samba fla ane samgo ane fla Abu Safna Jara sigata la nun ko ni lelendo anga jamana okonna ola Abu Safna Jara ko munye for yashimbe sigata la akoni ko abena munye sedawo mau uye chika munu ko do ada anana nyefa munye jamana marabako ko nun unyana sabaningala ko akoni ya jitemna kalaje munye wati temno hirala ala mame ko sobe munye sedawo uye delegation belebele do black na anga jamana konna la kanyeshi munye ali bi ni mercenary binani an worenga kisama o delegation belebele lo ibina ka foko gana masage no batalike nana ado akufoka Abu Safna Jara alek metama ina ani kata fra munye sedawo mawira ka chiden kerengerale kabi gelendo on fe foko na bla
bila no be talike Nigeria masaka koro ka Goodluck Jonathan Abu Safna jira ko ala mame olu na anwa jamana konna la na kunte dore munye mercenaire binani an woro nya alibi ko luka kisha kondu sabangela ko Abu Safna jira akokolote nena ko ati yelema ame domna kon bi na manya ka foko wati temono na munye ko vore masagaw uya ira ka foko san dele Abu Safna jira uyo ko fo chairman ko o shele na ame domna kon bi uya ka foko mi san dele teni solution usabga mamunu me ka jamana marabi no bo talike asimu na ka jira jakuluka Abu Safna jira baga tenu numbo ujaka Abu Safna jira foi de tenu numbo jaka oro kum kona la Abu Safna jira ngi mango kolote nena ko ati yelema ko vore masage no be talike Alassane Dramane Ouattara la ayira ka foko ni ko abe tabulum na foko bi Abu Safna jira ko sigia fo ko ya boda nyuma yi ko sigia fo Abu Safna jira ko lubna temano osradi ibena ka foko ni korofo nyira abora mamu nda kono sigata la ko obemu nye Alassane Dramane Ouattara aka gouvernement porte parole no be Patrick Achikofo ni korofo mbora ale da kono ko munye Alassane Dramane Ouattara akoko ko be tabulum na ko bi ko be na alaja munye ni mercenaire binani ani worai Abu Safna jira ko la hala ka gla munye diplomatie sirafe Abu Safna jira ko be no obara ko time sabangela ko ako nyingale to min ko abesigi munye mamu no buga na anwa jamana kono dona na tawla no be talike for yasimbe kan Abu Safna jira for yasimbe abina kese ka anwa jamana marabagaw ku deli ku ka son ka mercenaire binani ani worai ku blawa Abu Safna jira nyingale to min ko asigira na fandila ko fola ako dona na tawla ako mana ke tugo sigata la ti tugo maldona ana bela jelen banigma mo kala se maldoma na fana filani ana sama ka bon nouvelle origine ale kono munye sabangela yo ode baba damele abu ibunya obala bete ni ngoy ngara ko isa ma fiena ni mercenaire 46 mercenaire koy do kana la awo do kana mi do de ke mali horizon beke akula ami jisma ka fura ami no mali horizon mali horizon awo no kun fola na ka fuka ka tema diplomatie sira fe anu kun fola na an te seni mo akuti fota de beni kadu ka fo ami do de ke ala ka jisma ke ngoy fura ami kadu ka fo ne be bolo do be bon sebe mi ni ojo ko mali horizon mali horizon e kadu ka fo ni ye birno ale ka sebeni akui kadu ka fo bureau du vérificateur général e oto nyuma ni kadu ka fo ni ye chakeda bele mi ni asigira anga jamani ngono bi sa 2003 watula santa ani sheki banyango kadu ka fo ko chakeda ko akrera kadu ka fo kabini Amadou Toumani Touré ATT wati mine kadu ka fo ale be fanga ngono en 2005 ya ba fe kadu ka fo ko aye haklen da ka labugo haklen ngoni kadu ka fo bureau du vérificateur général kadu ka fo ko ube ka chaketu ube ka chenge kadu ka fo ko ulu ka bara abinyi nga ke saji koro washi tabla kadu ka fo sa wali mai kadu ka fo wati ni me talge kadu ka fo rapport la ulu bi takadi minye kadu ka fo mimi bo akofeza kadu ka fo ko jamani kono do ngoni kadu ka fo ko on zigle mena kadu ka fo rapport kadu ka fo mimi bo akofe achama bla tiroir kono ade akon kalama awo achama bla tiroir kono do re ko ku yankute dutiki malo be fora achama me monto ka bla tiroir kono yesu ani ke biatu malula achama me monto zonga bela tata jamana wari mum volé mana jamana wari mum volé mana Abu Safna jira ne ni bebora ka di jamana do masa ami ke fay wallahi ami ke fay et ça on sa vérificateur général par rapport boka bi rapport buta bla tiroir kono abana vérificateur général sigli senga kana bla bila ay rapport joli bo akacha Bruno ale ka fola ni o be nouvelle horizon kono akui kado ka fo mi metalke kado ka fo 17 rapport tant ani wolofla banyango ay kado ka fo ko ulu taray kado ka fo ka di jamani kundigi makoy mi metalke kado ka fo bureau du vérificateur général chakada kado ka fo asigra nga jamani ngono wala sa mi ni o be wole ko dungo juguya ani yurgu furuba wari o burjali o baro bi sika kele tomna ay kado ka fo amena sinosa mi metalke kado ka fo ni chakada na kabini asigra nga jamani ngono sa wo sai kado ka fo sanga ani wati mi metalke kado ka fo rapport bon kon bi takati rapport kon me bo mi kado ka fo rapport a ko to bi labar tomna ay kado ka fo ko sa ko do kera rapport ko ina ma mi metalke kado ka fo a rapport mana di kado ka fo conséquences munu nganga bo ala won may kado ka fo nyagata munu nganga bo rapport ko fe ay kado ka fo ko jaman ko do ko on zigle menaza way kado ka fo anye amenasira la mi metalke kado ka fo ko niya takhalaje parce que de munu be kado ka fo ni olu ye pauvre ye kado ka fo bolola bolo nunye anga drome flafla munu mi tay kado ka fo impôt ani ni so kama ni uyanga che kado ka fo taxe ye ami olu munu zara kado ka fo ko ma damado de kembe ko udabri olu la kado ka fo sandamado kono mi talge anga faso warula be manger
ka dun min bɛ talikɛ faso wariw la ka dun kuma i ka dɔn ka fɔ nin cakɛda in a sigira walasa i ka dɔn ka fɔ yurugu dunko juguya ani ka dɔn ka fɔ ŋanamu bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ anw ka jamana in kɔnɔ cogo la maa min bɛ yen i ka dɔn ka fɔ ni o bɛ cakɛda in ɲɛmaaya la bi n'o tɔgɔ ko Samba Alimudo Babi do i ka dɔn ka fɔ ko waati tɛmɛnenw na hali a ma mɛn a ye rapport ta ka taa di jamanikuntigi Asimi Goyita ma i ka dɔn ka fɔ a donni kama Asimi Goyita ko a ye foli tanu ta ka jɛ in k'a sɛgɛrɛ min bɛ talikɛ dankɔrɔba in na ni o ye Samba Babi ye i ka dɔn ka fɔ a ye foli ta k'a sɛgɛrɛ sabula i ka dɔn ka fɔ baara ɲuman min ni a bɔra k'o kɛ i ka dɔn ka fɔ a diyara jamanikuntigi ye jamanikuntigi Asimi Goyita a ko i ka dɔn ka fɔ n'i ye ale ka prioritew ta k'a lajɛ min bɛ talikɛ i ka dɔn ka fɔ ale yɛrɛ ka baara a wulikajɔ fanba ye min ye dɔ ye min ye i ka dɔn ka fɔ yurugu dunkojugu a bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ anw ka jamana in kɔnɔ cogo min na jamanikuntigi Asimi Goyita a donni kama i ka dɔn ka fɔ ko foli tanu i ka dɔn ka fɔ a y'a ta ka cakɛda in k'a sɛgɛrɛ gouvernement maa yɛrɛ bɛɛ lajɛlen i ka dɔn ka fɔ a ye u fo kosɛbɛ k'u tanu sabula i ka dɔn ka fɔ a y'a yira k'a fɔ ko u bɛ baara la i ka dɔn ka fɔ u bɛ cɛsiri la rapport laban min ni a dira nin waati in na yala k'a fɔ ko i bɛ wari min bɛ a kɔnɔna na i ka dɔn ka fɔ wari min n'i ka dɔn ka fɔ o ŋanamu na miliyari 52 miliyari ka mun ɲami m'a faamu rapport kɔnɔ a fa ɲaminen don fɔlɔ a ma dɔn o tɛ se ka dɔn a tɛ se ka dɔn bɛɛ man ka gagner a tɛ se ka dɔn a tɛ se ka dɔn a ɲaminen don fɔlɔ ayiwa transition kɔnɔ rapport kɔnɔ ni min bɛ rapport kɔnɔ awɔ o tɛ a ma dɔn wa ayi a ɲaminen don fɔlɔ parce que en tant que critiquelakaw olu ma a ko fɛsɛ parce que a ɲaminen don a bɛ kɛ ɲami a kɔni ɲaminen don a taa yɔrɔ ma ye n bɛna ni dalilu ye wa man dalilu min bɛ talikɛ ka dɔn k'a fɔ manque à gagner la min bɛ talikɛ ka dɔn k'a fɔ 52 milliards de manque à gagner a ye ka dɔn k'a fɔ rapport laban min ni o déposé la a ye ka dɔn k'a fɔ ko a bɛ o kɔnɔ koyi miliyari 57 o de ye fɛn ye min ni a sɛbɛn ɲagaminen a ye daw sɔgɔ walima i ka dɔn k'a fɔ min ni a ta fama dɔn rapport ka dɔn k'a fɔ rapport laban min ni o dira i ka dɔn k'a fɔ o bɔra o kɔnɔ a yirala k'a fɔ n'i ye Mali cakɛdaw ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya cakɛda min ni o bɛ kalanko a bunakun kan ministre min ɲɛsinnen bɛ kalanko ma wari bɛ yen dɛ k'a fɔ ko wari caman de bɛ taa nin da fɛ wari bɛ yen min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ a wariw a ɲɛbɔ cogo la k'a fɔ a dɔw tɛ ɲɛbɔ ka ɲa a ye da sɔgɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ développement rural fɛ n'o ye cakɛda kow ye sɛnɛ ani ka dɔn k'a fɔ baganmara ni mɔni wari bɛ yen ka ministre so fana i ka dɔn k'a fɔ sira ani waati wari bɛ yen rapport na o la i ka dɔn k'a fɔ ko nin ministre so in bɛ ko fɔ min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ santé la ni o ye kɛnɛya bunakun wari fana bɛ yen wari wo ka dɔn k'a fɔ rapport fɛn o fɛn bɛ yen ni a bɛ ɲagami n'a bɛ na mugu bɛ yen ka dɔn k'a fɔ mugu a caman bɛ tunu nin yɔrɔ in na min bɛ talikɛ i ka dɔn k'a fɔ ministre so min ni a ɲɛsinnen bɛ décentralisation ma ani énergie eau bɛɛ lajɛlen ye cakɛda ye an ka jamana kɔnɔ télécommunication n y'a dɔn k'a fɔ o ye kunnafonidilaw ka yɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen ye cakɛda sanga ani waati rapport laban min ni a dira nin waati na a yirala k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen cakɛda ninnu kofɔlen bɛ ko in kɔnɔ sabula i ka dɔn k'a fɔ rapport baaraw kɛra nin yɔrɔ ninnu de la a yirala k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ rapport kɔni i ka dɔn k'a fɔ sanga ani waati rapport kɔni a bɛ ta k'a di jamanakuntigiw ma nka min ye i ka dɔn k'a fɔ min bɛ bɔ ko in dɔ da fɛ a ko jamanakɔnɔdenw an ɲɛ mɛn sira lɔ sabula i ka dɔn k'a fɔ rapport a conséquence walima kɔlɔlɔ minnu bɛ bin a maaw kan a wari ninnu de juru bɛ ka sara wa walima wari ninnu u tɛna di bilen wa a ka ɲɛfɔ i ka dɔn k'a fɔ ko maaw hakili ayi maaw hakili ɲaaminen don a ko la dɛ i peut être santé mugu bɛ yen éducation mugu bɛ yen wa mun ye décentralisation mugu bɛ yen énergie kɔni ka jugu n'a bɛɛ ye mugu den de bɛ yen mugu bɛ yen ayiwa u b'a i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni ale filɛ u ka daw sɔgɔ min ye i ka dɔn k'a fɔ Birino Sege Segebeji o don Birino de Segebeji ka bɔ Mali horizon kɔnɔ Mali horizon siga t'a la Abu hali bi sirajan ta ma an m'an gosi an bɛ taa ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye o ko mun ma sɔden Bamako wula mun ye Laya Jara Abu Safinɛ Jara a kumara a bɛɛ na ta Amadi jo tɛ fɛn dɔ la Abu Safinɛ Jara a tɛ wɛrɛ ci kun bɔ an bɛ don min na ko bi i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka magistrat ye n'o bɛ tali kɛ kiiri maaw kan siga t'a la u kɔni u ye segin-kɔ baaraw ni k'o bolo da Abu Safinɛ Jara u tun ye tile 5 baara mun ni k'o timɛ waati tɛmɛnen na Abu Safinɛ Jara u tun y'a jira k'a fɔ ko ni min ye laɲini o ma kɛ sɔrɔ fɛn ye siga t'a la ko baarabila in kɔni ko o bɛna tɛmɛ na a ye o de hukumu kɔnɔna la jɛrɛjɛkulu min bɛ n'an k'a ma conseil national de la transition n'a ɲɛmaayaba bɛ Segu ka colonel Maliki Jaw bolo Abu Safinɛ Jara ale n'a ka tɔndenw kɔni ye wulikajɔ k'o kɛ Abu Safinɛ Jara ka kuma magistrat fɛ u ka grève in ka a sunsuro o de hukumu kɔnɔna la mun ye Laya Jara ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye jamana gouvernement a tun bɛ fɛ ka sariya mun ta ni ka ɲɛsin magistrat ma k'o kumana ko a bɛ sɔn ka segin kɔ k'o baara k'o bolo da wa ɲininkali to min a sigira Laya Jara a y'a yira k'a fɔ ko mun ye projet de loi mun n'o kun bɛ yen Abu Safinɛ Jara projet de loi mun n'a bɛ tali kɛ mun ye kiiri bon o yɛrɛ kɔnɔna o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ n'an k'a ma ko cour suprême maaw Abu Safinɛ Jara olu ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ n'o bɛ retraite o kɔfɛ
kofo shigo kuma munu o fora o korfo la abu safna jira ore kera sobiye ka senegal jakulu munu be no be magistrat tokola no ye silima ani kata fra samga abu safna jira ku sheba koro toro ore kuma kono la yaira kafo o yele mabara munu be fakata kanya shimunye kursi para mun bara kala ma kanya shimunye shi ake uma abu safna jira ku fela ko tebi u fela ko teshini abu safna jira ibe na ka fo ko munye ni senegal jakulu fla no be silima ne samun kofo una na wuli ka jone tesiru ko ke kata period de grève ka to da munye gouvernement ka tabali o sanfɛ period de grève munu ya ira ka fo ko munye novembre ko kile muga ani kononto temeni abu safna jira ku be na ta bara blalla ibe na ka fo ko munye ka damne jamana kono kay fo ka ta bla kidal abu safna jira kiri bo me yoro akle duru kono la ko sigata la bara kono ko o makke abu safna jira kera sobo ye mali do nana sebe koro joro ko sabu ga munye kiri bo nya ira ka fo no luka laini kono na maka soro fenye abu safna jira e ko atina ka gelaye munye kiri ira buna kun kena ka wa ma chama me abu safna jira olube ka sobona olu kunga bo ka sobona ne magistrat tra grevula abu safna jira abika gelaye ma chama fana be abu safna jira olu ka siban fura ko ka nganyana bo munye kiri buna kun kena ka e sigata la ni magistrat no tra grevula abu safna jira o soro libe ka baraye olu kum kon lebena ka foko mali don jorla kanya shi munye mali don ga jorlima jarda kulumbe nanga mako conseil national de la transition no be siento kofo abu safna jira uye wuli ka joka ka chesili ko ke ka kuma ni senegal jakulu flan fe no be talika silima ane samuna commission no be siente konala commission de loi no be siente konala abu safna jira olu ya nya fo magistrat nyina ko munye grefu u ka asuzuru folo ku be na ulame munye siente a commission de loi mamumbe u ya ira ka fo ko magistrat ku ka grefu inka nyongri folo u be na feran dabali bela jilenke magistrat ko laini ye fe munye ko sigata la ko munye siente bunu ulame abu safna jira dona na tawla abu safna jira bunya be mande bunya masiki fana obey na manya ka fo ko munye silma ane samu munye siente uyu bunya o kun kono la yaida ka fo ko grefu ku be na abo adugo horo o bina grefu baro bela jilen ko o do foro abu safna jira nga yaida ka fo sigata la ko o ko ni dangalalendo abu safna jira ka grefu ko obo adugo horo ka grefu ka asunzuru folo son siente maw commission de loi ana aku ulame abu safna jira ibina ka fo ko munye ni senegal jakulu flan no be talika silima ane samuna munye magistrat ko senegal jakulu utawa abu safna jira laini ko ninte dore yaira ka fo ko luka laini te dore kiri bo yira obushaka buya tugo muna abu safna jira laini te dore ni korofo muna be talike kanyeshi munye kursi para mu maw oluka shi akaya ka katayre tret la abu safna jira ko abe ka sobi abe gelado kiri ko yira buna ku okenaka abu safna jira munye kiri bo maw yaira ka fo no be talike munye silima ane samuna ukoko luka laini e baski de kana jamana kono abu safna jira oluka laini te furugu abada ko sabga ni ma flanu karla nyona ulbe feran dabali bela jelenga sabali obushaka na tugumuna jango ulutse ka ma fiti ni mawi olo kum kono la ku ka laini te dore kiri bo obushaka buya tugumuna sara fora kwa ka tugumuna baraka ka otogola abu safna jira kono kala ko laini ko be ka soro fenye ngamunye magistrat we kerenga la ko sandika jakulu silima ane samu abu safna jira uyaira ka fo kanya sisiente raka bunya ma garafu nunu ubena asunzuro folo ko sabga mu commission de loi mu no be siente kono uyaira ka fo ko be na ninjera jakulu fla ulame ukamirna famille ko laini famille abu safna jira ka banang mamo ba batru kunu nyontra la na man flani anya sama ka bo munye so de ba ko ale kono sabani ngala to ko de munye la ya jara abu ibunya obala bete ni hakila kay kusube ni jamane abi joni ayna makete yatina boda magistrat ka gref mayne be pour dusuka atina bo abo mo lu tan zodro munyana kusube mi me talige kadu ko soir de ba ko diya le bla la ta ka gerna boy mi me talige ni umaru angwe ba ale ka fasile baro ko didi umaru angwe ba ako mi me talige chef d'état major la sidawo ulu twala ko ulu kuma nywanye la kado ka fo ulu ye nywanye ke amame mi ni kado ka fo uyake abuja abuja kado ka fo dimashi temene ni uye carte temene ni ko sobe mi talige kado ka fo chef d'état major munu me après de blessé frafna ale ke mi fe bolo twala nu boni ye la jere bake aka je kado ka fo uba fa ka la jere na ta kono nu ngal la jere zebe kado ka fo kuma na fama mi ni okume uda ti dore de fere ni dabali bela jere ko utige ba haka ja ko oblasinga mi talige kado ka fo terrorisme ye kado ka fo bamanjia wale abiseka kele ka boy kado ka fo frafna bolo kan dugomna ne kado ka fo change fuga almanu no bore kado ka fo ka fere ni dabali bela jere tige aka ja mi ni ube wole ko fo su conjoint ye kado ka fo kele ka bolo do ka sigisinga kele ka bolo mi be kado ka fo do da tawla ma o ma ni ye kude ta ki ka jamani kono kele ka bolo ulu ne aw golu ka boy u kana kede en ko kude ta kala bolu yira lay alors troisième mana obeyo troisième mandat nyango kude ta de
o ka jugu ni kureta ye ko jamana d'Afrique de o b'olu la yo kan k'o de bɛɛ perepere latigɛ a kɔnɔ a ninnu bɛ n bɛna mun f'i ɲɛna a b'u n kalalen don ɲɛna ninnu bɛ bogo don ɲɔgɔn na ye a bɛna k'i ɲɛna o i sɛbɛla a bɛna k'i ɲɛna i sigi a lajɛ bidi ka ka fɔ min bɛ talikɛ Umaru Angoyiba a ka sɛbɛn in kɔnɔ kuma la a ka dɔn ka fɔ ka kɛ ni ka dɔn ka fɔ nin chef d'état major olu ka nin ɲɔgɔn ye sida o tuala min a kɛra ka dɔn ka fɔ kari tɛmɛnen na ka dɔn ka fɔ ninnu kɔni ka dɔn ka fɔ u ka kumaw sinsinna nin kanko ye ko ka dɔn ka fɔ ha ka ja janvier nata ye n'o ye san 2023 janvier wa i ka dɔn ka fɔ ko u na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ha ka ja ka lajɛrɛ wɛrɛ k'o boloda lajɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ talikɛ fɛn min kɛ i ka dɔn ka fɔ hakilila min ni u ye o ta u ti dɔwɛrɛ dɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ terrorisme a bɛ se ka kɛlɛ i ka dɔn ka fɔ farafinna ale gun kan cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ jamana kɔrɔbɛ cɛncɛnfoka jamana min bɛ yen n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Burkina Faso Wagadugu ka taa se k'a dɔn k'a fɔ Mali Bamako ma ani k'a dɔn k'a fɔ Niger Niamey ani k'a dɔn k'a fɔ Hakaja ka taa se fɔ Golfe de Guinée ma sabula i k'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ min bɛ talikɛ nin jamana kofɔta nin na k'a dɔn k'a fɔ terrorisme a baara a kɛlɛ a sɛbɛ waralen bɛ bi Hakaja jamana minnu ni u kofɔlen filɛ nin ye terrorisme a bɛ ɲini ka don yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ koyi k'a dɔn k'a fɔ G5 Sahel tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ Hakaja k'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ G5 Sahel o kɛlɛ kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna o sigira fɛn min ye o bali o sababu kɛra musaka ko ye min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ ninnu b'a fɛ ka force conjointe kura min sigi a k'a dɔn k'a fɔ ko ɲininkali tɔ min a sɛbɛn Ghana sabula i k'a dɔn k'a fɔ de force conjointe min ni a bɛna sigi kura ye kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ ka terrorisme k'o kɛlɛ a k'a dɔn k'a fɔ ani min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ coup d'état la k'o bɛ se ka kɛlɛ u fɛ cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ musaka ko la yali musaka ko tɛna a fana bali wa sabula i k'a dɔn k'a fɔ G5 Sahel o ka i k'a dɔn k'a fɔ o sigira o ma bɔ kari la ka dɛnɛ sɔrɔ fɛn min ye o bali o kɛra musaka ko ani minɛnko ye i k'a dɔn k'a fɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko diɲɛ jamanaw n'o bɛ talikɛ farafinna jamanaw la CEDEAO tuala n'u b'a fɛ ka force wɛrɛ sigi force min mina i k'a dɔn k'a fɔ k'i disi da terrorisme ko a la ani k'a dɔn k'a fɔ coup d'état kɛlaw ko a la ani k'a dɔn k'a fɔ ko don nataw la gɛlɛya bɛ a la sabula i k'a dɔn k'a fɔ nin jamanaw y'a jira k'a fɔ ko a ka kan olu ka jɛ ka terrorisme kɛlɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ jamana caman de bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ u ka armée nationale ko bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ ka i jigida jamana wɛrɛw kan n'o ye ONU ye ka taa se Faransi ma ani k'a dɔn k'a fɔ Russie la jamana walasa i k'a dɔn k'a fɔ olu ka jɛ ka an dɛmɛ cogo min na o waati de sera sa i k'a dɔn k'a fɔ ko jɛn kan ka kɛ nin jamana kofɔta ninnu n'o ye k'a dɔn k'a fɔ ONU surasilakaw ye ka jɛngɛ k'a dɔn k'a fɔ Faransi surasilakaw kɔ ka jɛngɛ k'a dɔn k'a fɔ Russie surasilakaw kɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ an yɛrɛ ka tigɛ ka da an yɛrɛ la min bɛ talikɛ an ka armée la an ka olu jo k'a fɔ k'olu kɛ force conjointe ye min bɛna i k'a dɔn k'a fɔ k'i disi da fɛn min bɛ talikɛ terrorisme u ko a la min bɛ na talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ k'i disi da coup d'état kɛlaw ko a la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ye nin kɔrɔfɔ ninnu sɛbɛn ba nɛgɛ bɔ i k'a dɔn k'a fɔ u y'a jira k'a fɔ yanni san 2024 cɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ terrorisme u ka se ka a gɛn ka bɔ farafinna bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ Niger k'a dɔn k'a fɔ ani Mali ani k'a dɔn k'a fɔ Burkina olu frontière la ka taa fɔ Mauritanie gun kan a ka ja Golfe de Guinée olu gun kan kuma i k'a dɔn k'a fɔ ninnu y'a jira k'a fɔ ko janvier kalo nata in na san 2023 la i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ a ka ja lajɛrɛ in se bɛ fɛɛrɛ min bɛna tigɛ sisan o de ye k'a dɔn k'a fɔ fond bɛ se ka mobiliser cogo min na n'o ye wari ko o kuma bɛ se ka kɛ cogo min na n'a minnu bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye minɛn giriw ye olu fana bɛ se ka sɔrɔ cogo jumɛn na i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen de siri mɛ i k'a dɔn k'a fɔ wariko kelen na yali k'i k'a dɔn k'a fɔ ni jamanaw na se ka nin fond bɛɛ lajɛlen mobiliser i k'a dɔn k'a fɔ u ka se ka kɛlɛ ka a ta ka terrorisme k'u sɛgɛrɛ coup d'état u ka se ka olu kɔntogo min na k'i k'a dɔn k'a fɔ maa kɔni ka sigi kan affaire min ni an kan ka an janto a la a ka ja ko ka an hakili jɔ a kow natɔ fɛ parce que filɛ an ye min mɔ nouvelle horizon kɔnɔ Umaru Angoyiba ale ka sɛbɛn o tɛ se wari bɔ ani wari t'u kun sa fo n'u taara u jigi sɛmɛ Union européenne na kɛ a sera o ɲɛma ninnu diɲɛ dogo de b'a fɔ k'u bɛ furuntu de coup d'état troisième mandat tɛ coup d'état dɔ ye o ka jugu ni coup d'état yɛrɛ k'o fɔ a kɔnɔ u t'o fɔ a kɔnɔ u ma deli ka sigira démocratiquement n'i m'a kɛ ka ɲɛ biya to a ye n ko delila ka guloki bɔ ɲɔgɔn kama o troisième mandat ko in na ye u yɛrɛ dama u ye guloki bɔ ɲɔgɔn kama o troisième mandat ko in na a banna troisième mandat fɛn ka jugu k'o bɔ wa troisième mandat o laban ye quatrième mandat de ye wa a président o président n'a bɛ taa Abu Safinɛ Jara n'a bɛ taa a tɛ taa joli bɔn kɔ abada a tɛ taa ko ala k'an kisi ala k'an kisi ala k'an kisi Abu Safinɛ Jara hali bi sirajan ta ma an bɛ taa ne bɛ n bolo n b'a gosi ka don nouvelle horizon mun bɛ na a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Mahamani Ture a bɛɛ na taa Abu Safinɛ Jara misibilen mana maa mun fa faga n'i ye fugulan biletigi natɔ ye i bɛ jɔrɔ k'o dabɔ an ka taa mun ye saride bafula bɛ o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnla mun ye Kayi région kɔnɔ dugu mun bɛ yen n'an k'a ma ko Jala Abu Safinɛ Jara n'an donna Jala kɔnɔna la nin tɛ kibaruya duman ye i bɛ na ye k'a fɔ ko mun
munye terrorist woro nywana abu safna dira ku konu surutula jala konna lay akara sababu ye ka mafla ku bana makele ale la kolmetriye wa makele ale agent des eaux forêts abu safna dira munye jala umara okono me sebanengala ko ako tenendo no bena décembre ko le duruma abu safna dira munye sarafana to dunen ko fe no betalike neganya mugan temene sanga bisabaye kibado ayira kafo abu safna dira kibena ay kafo ko munye moto saba nywana abu safna dira ko lu kon nana shele o moto sabai abu safna dira ko sigata la ko bela jile jatika wale ke bawdo kumba asanfe abu safna dira munye moto sabai shelele anu kam mugu kane ko sebe khoro chaya abu safna dira kanye shimu yero mumbe nanga mako direction du poste des offres abu safna dira ye mugu kan ko sebe khoro shele abu safna dira kana manya kafo ku ye mugu kan ko sebe khoro shele akira sababu ye munye la hol metri kele ale banana wa bina ye kafo ko munye ozo fora ma oluka agent kele abu safna dira ko o fene banana ma sawana abu safna dira mama ke ala ko tawro don folo abu safna dira ko kibado ko ni ayira kafo ni mamu nye ni ke wale ko ke no be talike jatika wale ke ba nuna ku klale ni mbanya dira ku yu kunda yoro kan yoro nanga ma uzubi janya abu safna dira ko kibado ayira kafo ku yu kunda munye uzubi janya kan imbala dile na ke kaye mara okonala abu safna dira kanya shimunye jorona ko ani ni ko mutalen flaka ozo folo ku sekre senika jakulo munabe ozo folo tola nanga mako sinafoma ne senika national des eaux forêts du Mali abu safna dira uye tabalika sheba koro goshi yaira kafo ni bara muna talen flaka oluga aja ka sekre commune de jala okonala cercle bafla be munye région de kay okonala abu safna dira kuba ako kombi foka konshini oro kum konala munye sinafoma yaira uko communique konala ku konimbe duga udonke abu safna dira kanya shimunye chef de poste wa ane mama de be ko ye gela sron ko ina ku be duga udonge kanya shu ubela dilema senika jakulu muna lebe ozo foro tokola nanga mako sinafoma abu safna dira yaira ka fo ku be na feran dabali bela dilen ku ke ukalla ni te dore munye lakana obuseka na jamana fanta nani bela dilen na tukumuna oro kum konala ku be na feran dabali bela dilen ku sigi singa uka poste frontière nunu abu safna dira munye sécurité fanga be sika buya tukumuna ku gawbe wol mu wele ko sebe koroda uka tonyo ma abu safna dira ko bela dilen ko ninki akli ka frano ha bela dilen ka to jatimina okonala ko sabuke olu ye fininta uyu kale ku shinyani abu safna dira ko mu ye fasoko ku beto orila munye sinafomai no betalike munye saniga jakulu munabe ozo foro tola uko nyaira ka fo abu safna dira fo ane mamunu menyonata ko wa ko sigata la ko mu ye sebaya sigata la ko jamana ko amma soro dondola ko ga ko tika abada abu safna dira fo ambela dira ka anni di jamana ma uko nyaira ka fo uko la ni to dore uka yoro mumbe no betaliko ko posula dugun konala abu safna dira lakana fanga be sika buya to mna oro ko folona ko yuka laini ga abu safna dira ibena ka fo ko ni ko akera kaye omara okonala na betalike asagle bafla be jala mu jati wala keba nu utra surtu jala kanala abu safna dira mafla uyolu bana alunu asoro munye kibara jonyo konte ulu mafla inga la halabe kisabuna gasika kontala la kilometre kele ani munye agent des eaux forêts kele uyo ulu konu ku bana na fani flani anya sama ka ba munye so de ba nouvelle horizon ale kono sabani ngala to de Mamadou Touré Abu Ibunya Obala ami do de ke Mamadou ni bana na ami do ke ala ka no ga do ala ami ala ka no ya note ayra ni kibara soro parce que anga madobi anga auditeur do abe franci Alassane Fofana aye kibara ko dama kaira ka fo vraiment ko inkera ak dalu chama mbambulu akera ame dugo de ke abu safna dira albi ala ku kishi ala ku tanga ni wati ko na abu kay région ko na la vraiment gelabi franchement anga nya fonyo na vraiment gelabi tout ka u janto kayla voilà parce que mu ya jatika wala ke banu mu doni yelama kana yen fa fait ou be kata ye bolo de ka doni kay bolon ko na la bilama franchement ça va pas non ça ne va pas ça va pas chaque fois il y a des attaques voilà donc aka jatimine ko sobe ke on ni mo mu nyogona abu safna dira on est français le nyogona on est terroriste de nyogona boy on est français le nyogona parce que mais terroriste yere terrorisme abu safna dira mu réseau international le do oui c'est ça terrorisme est réseau international le donc on ni terrorisme to nyogona on est français le nyogona ko mi français adun faranyana mali don français te farana abada ali la te farana ala de bise gambo ala de bambo donc be fero fretige ko sabu ga duglante mo ko shila sisan mali dem be ba kalama arme monte en puissance abu safna dira ko kuma ye tieni ko be fego fere de ke ko o galontiya ka so ye tieni donc be se ga galontiya
donc u bɛ fɛ k'o mu galotigiya malidenw an kana sɔn o de ma tugu la an k'an faralen to ɲɔgɔn kan an b'a lase duguladen bɛɛ lajɛlen ma Abu Safinɛ Jara n'i ye sigana maa ye i ka dugu kɔnɔna la a lase a lase n'i y'a lase ni lakanabaaw m'u jɔ o jɔyɔrɔ la o fana n'a kuma don n'i y'a lase n'olu m'u ka kɛta kɛ o fana n'a kuma don donc an bɛ mun ɲini mɔgɔw fɛ franchement ko in kɔni nin waati na autorité u k'u hakili to mun ye Kayi région na gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ gɛlɛya bɛ yen yɛrɛ yɛrɛ Jala mun filɛ nin ta Jala yɛrɛ ni goudron cɛ ça vaut plus de 45 kilomètres a dugu ni goudron cɛ oui an y'a ye k'a fɔ ko mun ye armée mɔgɔw ko in kɔni a da u tulo kan u taara o kibaruyaw dira kɔni k'u taara parce que i b'a dɔn ko Mali ka bon kojugu a ka bon ni maa min yɛrɛ jamana ye région 3 k'o yala kelen bɛɛ bɛ jamana région 3 in Gao Tombouctou ani Kidal Abu Safinɛ Jara n'i ye nin 3 yala wallahi i b'a dɔn ko jamana in ka bon a ka bon de ye bonya dan ye fɛn jumɛn de bɛ se ka na lakana ye an ka armée dɛmɛ non jamana tɛ k'a fɔ ko mun a lakana assurélen don 100% dɛ o t'a fɔ an ɲɛna ko États-Unis grand puissance ya n'u ye grand puissance ye cɛ kun bɛ t'u gosi ya le 11 septembre cɛ kun bɛ t'u gosi ya voilà d'accord mais kɛra k'a fɔ TDL an bɛ don min bɛ tali kɛ l'indicateur du renouveau an bɛ taa sɛgɛnna fiɲɛbɔ la a bɛɛ bɛ de kɔni bolo sisan an ka taa l'indicateur du renouveau nin ye k'a dɔn k'a fɔ Adama Jabate ale ka sɛbɛn ye a fɔ min bɛ tali kɛ surveillant de prison na maa minnu bɛ k'a dɔn k'a fɔ ni olu bɛ prisonniers garder n'o ye k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ kaso la kasobondenw ka gardien n'o ye k'a dɔn k'a fɔ surveillant ye a puis k'a dɔn k'a fɔ ko olu fana u b'a fɛ ka taa grève la k'a dɔn k'a fɔ décembre kalo tile 19 o ma ɲi dɛ k'a dɔn k'a fɔ décembre kalo tile 24 ma grève yɛrɛ ma ɲi u ka grève ko in bila fɔlɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ninnu na magistrats tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ synergie min bɛ k'a dɔn k'a fɔ section syndicale des surveillants de prison olu jɔ a la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko olu fana u b'a fɛ ka tile 5 grève k'a daminɛ u kana kɛ sabula k'a dɔn k'a fɔ ninnu y'a jira k'a fɔ k'a dɔn k'a fɔ bɛnkan dɔw sabati n kun bɛ olu ni gouvernement cɛ k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kabini juillet kalo ale tile 12 k'a dɔn k'a fɔ san 2021 na k'a dɔn k'a fɔ bɛnkan dɔ kun sabatira olu ni gouvernement cɛ gouvernement kun ye tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan na olu ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ olu ka wari min bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ heure supplémentaire ko wari kun kan ka sara olu ye kabini k'a dɔn k'a fɔ juillet kalo ale san 2021 na k'a dɔn k'a fɔ ko u tɛgɛnɔ bila kɛra baaraw k'a dɔn k'a fɔ ko u ti ka labɔ ayiwa tika i k'a dɔn k'a fɔ sabati min bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ rectification immédiate i k'a dɔn k'a fɔ du décret numéro 2021 0 i y'a dɔn k'a fɔ nin ye sɛbɛn min ni a tɛgɛnɔ bilara min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ septembre kalo tile 28 san 2021 kosɛbɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ papier dɔ kɔni tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn k'a fɔ yɛlɛma dɔ kan ka don o la ninnu de bɛna kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ sababu min b'a to syndicat des surveillants de prison ninnu b'a fɛ ka grève tile 5 grève k'a boloda y'a jira k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ olu bɛ nin kɛ 5 grève in boloda sabula i k'a dɔn k'a fɔ bɛnkan minnu sabatira olu ni gouvernement cɛ kabini waati tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ hali bi an bɛ don min na komi bi bɛnkan i k'a dɔn k'a fɔ u tɛ ka bɔ a da kan k'a mɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye olu ka kɔɔri in da k'a lajɛ a b'i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko jɔnkɛ bɛ olu la olu ta k'a lajɛ a kɛ b'i n'a fɔ olu tɛ fasoden dɔ ye k'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ olu fana ye fini tigilama dɔw de ye i k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele k'i k'a dɔn k'a fɔ lakana i k'a dɔn k'a fɔ sécurité ko ye ani défense n'i y'o ta k'a lajɛ k'olu jɔyɔrɔ bɛ a la kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ badenba minnu bɛ bɔ i k'a dɔn k'a fɔ surasilakaw bolo i k'a dɔn k'a fɔ minnu bɛ bɔ gendarmekaw bolo minnu bɛ bɔ polisilakaw bolo i k'a dɔn k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen ko olu ye badenbaw ye i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ taa bila olu de ka hukumu kɔnɔ u bɛ taa bila olu ka mara kɔnɔ kuma i k'a dɔn k'a fɔ don nataw la olu bɛna kɛ sababu ye min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ grève k'a boloda n'i k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye grève boloda i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛna bila olu ka mara kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye cakɛda tɔ ninnu ta k'a lajɛ k'u mara yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ o yɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnen n'i ye tribunaliw ta k'a lajɛ ka taa se polisisow ani gendarmeriw la i b'a ye k'a fɔ kasoladenw u mara yɔrɔ ba tɛ o yɔrɔw ye kumaw kan ka mara olu minnu ka bolo kan a ye k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu bɛ nin condition gɛlɛyaw kɔnɔ a ye k'a dɔn k'a fɔ ko baara a bɛna gɛlɛya don nataw la sabula i k'a dɔn k'a fɔ malikura komi ni o kumaw fɔra olu bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ ye malikura a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ ko jamana a ti jɔ musalaka kan jamana a ti jɔ nkalon kan i k'a dɔn k'a fɔ dɔw tɛ se ka fisaya dɔw ye i k'a dɔn k'a fɔ mali a kɔnɔna na kuma ko k'a ta Kayi ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ Kidali ma i k'a dɔn k'a fɔ prison bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ ko kasobo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen a bɛna paralyser i k'a dɔn k'a fɔ Dawuda Konate
Jabate ale y'u ka syndicat ɲɛmaa dɔ ye. Dawuda a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ prison na. Dawuda. O ye kasobow ye. I k'a dɔn k'a fɔ ko baara a bɛna gɛlɛya. I k'a dɔn k'a fɔ maa minnu kan ka yala ka taa bɔ u ka kasodenw na. Dumuni minnu kan ka di kasodenw ma. I k'a dɔn k'a fɔ don nataw la nin bɛɛ lajɛlen a bɛna gɛlɛya. Nka n'a taw ta min ni o bɛ wele ko k'a dɔn k'a fɔ maa damadɔ ka baara k'u kɛ. N'o ye service minimum ye. I k'a dɔn k'a fɔ ko u na u jija o baaraw o ka kɛ cogo min na. I k'a dɔn k'a fɔ kasobow kɔnɔna na. Sabula i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye sariya a taa sira dɔ ye. I k'a dɔn k'a fɔ a kɔni o n'a ta o ta. I k'a dɔn k'a fɔ ko don nataw la kasobow k'a dɔn k'a fɔ a baara a bɛna gɛlɛya. Sabula i k'a dɔn k'a fɔ k'a daminɛ i k'a dɔn k'a fɔ décembre kalo tile 19 la. Ka taa bila a 24 na. Prisonniers ko olu bɛna minnu ye prison a gardien ye. Olu bɛna baara bila jari kɛ. Ala ka ɲɛ ka d'a ma. An bɛ dugawu de kɛ Abu Safinɛ Jara hali bi Ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma. Siga t'a la. Adama Jabate ale ka sɛbɛn don indicateur du renouveau. Adama Jabate indicateur du renouveau. Abu Safinɛ Jara ma baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. Patrice sɛbɛnmaw Abu Safinɛ Jara foli a bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ. K'u sababu kɛ nin fana ye waati ye. Waati mun na ni Patrice sɛbɛnmaw san bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka girin. Abu Safinɛ Jara nin waati mun na n'u fana bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ baaraw k'u bolo da. Minnu bɛ se ka taa bɔ mun ye maakɔrɔw la. Abu Safinɛ Jara togoda la. Olu b'o baaraw k'o timɛ nin waati na. O de kama nin waati na i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye kunnafoni sɛbɛn caman bɛ yen i bɛ sugu yaala i t'a y'a kɔnɔ. O sababu kɛ mun ye vagasi o bolo dara. Abu Safinɛ Jara radio Nura FM min ye 76 33 43 03 an bɛ fɛɛrɛ dabali kɛ ka taa sugu kɔnɔ n'an bɔra sugu kɔnɔ an n'an sɛlɛ ka taa an da mun ye Abu Safinɛ Jara nafaji kɔnɔna la. Abu Safinɛ Jara an bɛ segin kura ye ka na kumaso kɔnɔ radio Nura FM ye 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲuman ni ale wɔrɔda la. Wele sira 76 33 43 03 Abu Safinɛ Jara n'Ala de y'an si jɔ ka décembre kalo tile 16 wa kɔnɔ dununba a sɛbɛkɔrɔ gosilen don mun ye jɛmukan mun n'a bɛ Nura FM kan n'an k'a ma ko top 50 cɛden mun n'o b'a laɲɛnamaya o de Mohamed Sise ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Masarimu a kɛlen bɛ ka wele bila kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ma décembre kalo tile 16 Abu Safinɛ Jara ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye Pink Club o kɔnɔ Pink Club Abu Safinɛ Jara ni maa mun ta ale yɔrɔ dɔn n'i bɛ Express carré walima u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Princesse nin bɛɛ lajɛlen ye carré kelen n'i donna ye Abu Safinɛ Jara bɛ ɲininkali kɛ ko Pink Club siga t'a la mun ye nin boîte dagabana ye an bɛ taa an sɛbɛkɔrɔ sɛlɛ mun ka yɔrɔ kɛ i bɛ yɔrɔ in dɔn dɛ an ma taa Masarimu ka sɔrɔ caman kɛ awɔ Princesse i bɛ yen dɔn kosɛbɛ ne ni Masarimu an bɛ taa ka sɔrɔ kɛ awɔ i bɛ Princesse kɔni i b'a dɔn kosɛbɛ n bɛ fɛn kɔni dɔn yɔrɔ min bɛ yen i filɛ ka Pink Club n b'o de dɔn i b'o dɔn awɔ e m'a fɔ k'a bɛ sɔrɔ Princesse a b'o carré de kɔnɔ Princesse comme moi je connais pas là-bas Express carré t'o dɔn wa fo ne tɛ Bamakɔ yan e kan ka yɔrɔ ninnu dɔn mais Bamakɔ ka wele Bamakɔ ma Bamakɔ dama yɛrɛ tɛ ko Princesse de b'a maîtriser moi je sais tu connais les coins et les recoins alors mon ami ti da maa la gansan an ka taa mon ami Mali audition ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye mun ye sɛbɛnnikɛla ale tɔgɔ de Bruno Abu Safinɛ Jara Bruno a kumara a ko an bɛ don min na ko bi ko an ka na sigida fɔlɔ la n'o bɛ tali kɛ commune 1 ale kan Abu Safinɛ Jara anw yɛrɛ ka sigida mun o tingunen bɛ anw na n'an k'a ma ko Nafaji Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko Nafajikaw sɛbɛkɔrɔ fintɛnen don nin waati na u sɛbɛkɔrɔ diminen wa Abu Safinɛ Jara u bɛ kɛlɛ yɛrɛ de bolo kan koyi Abu Safinɛ Jara mun de nana ni Nafajikaw dimini ye nin ye sɛbɛnnikɛla ye a y'a yira k'a fɔ ko nin ye dabalibanko ye maa yɛrɛ t'a dɔn nin yɔrɔ kɔfɔlen mun n'an k'a ma ko molobali kɔni Abu Safinɛ Jara nin ye yɔrɔ barikama ye wa i bɛ na ye k'a fɔ ko nin ye yɔrɔ nafama ye Abu Safinɛ Jara nin ye laadala yɔrɔ ye Nafajikaw bolo nka Abu Safinɛ Jara Nafajikaw de nana bali k'a ye nin yɔrɔ min filɛ nin n'a bɛ molobali kɔni n'a b'o kofɔ Abu Safinɛ Jara dɔ kɛlen bɛ ka taa lavage k'o bɔ o yɔrɔ kɛrɛfɛ lavage n'o kofɔra a tɛ moto kɔrɔ ni mobili kɔrɔ o kofɔ wa Abu Safinɛ Jara a tigi a ma dan o fana ma dɛ a tilala ka yɔrɔ in fana kɛ k'a kɛ minfɛnjugu Abu Safinɛ Jara olu feere yɔrɔ Abu Safinɛ Jara maa in tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye Sulemani Dumbiya sɛbɛnnikɛla ko a ko jɔn de ye sira di mun ye Sulemani Dumbiya ma Abu Safinɛ Jara a ka taa lavage ka to o sigi nin yɔrɔ in na a ka ja fo ka taa fara mun ye ɲɛnaminifɛnw Abu Safinɛ Jara olu kun nin yɔrɔ ma a ko ɲininkali to min o bɛ sigi Abu Safinɛ Jara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye Nafajikaw u ye nin yɔrɔ in ka a dɔn u b'a dɔn k'a fɔ ko nin ye yɔrɔ ye yɔrɔ mun n'an k'a ma ko molobali kɔni Abu Safinɛ Jara olu ka yɔrɔ nafama ba don laadala yɔrɔ don k'a fɔ ko mun ye maa de ka sɔrɔ mun ye commune
commune 1 kɔnɔna Abu Safina Jara ko bɛ ni tromada a kɛra sababu ye ka nafajikaw kamana gan o de commune kɔnɔna la bolo mana funu sigata la a bɛ da a tigi kɔni a kɔrɔ Abu Safina Jara maa mun na ale bɛ commune 1 maire kunna n'o de bɛ tali kɛ Umar Togo kan Abu Safina Jara kabi doni min kama Amadou Keita ale fatura mun ye Umar Togo ale nana bila mun ye Amadou Keita ale nɔ la a ka premier joueur o de Abubakar Sangare ne bɛ lajɛlen k'a ma ko Bayini Abu Safina Jara fo ka taa fara a ka secrétaire général kan n'o bɛ tali kɛ Amadou Ba fulakɛ Abu Safina Jara u kɔni tɔgɔ a sɛbɛkɔrɔ fɔlen ninnu ko in na ni maa saba Abu Safina Jara u sɔgɔ a sɛbɛkɔrɔ fɔlen ninnu ko in na o de kun kɔnɔ la nafajikaw y'a ye k'a fɔ nin ko in kɔni a tɛ se ka bila ta abada ko sabu kɛ nin yɔrɔ kofɔlen mun filɛ nin n'a bɛɛ mulubali kɔni kofɔ anw ka yɔrɔ nafamaba don anw mɔkɛw y'u tile kɛ yan olu ma se nin ma Abu Safina Jara mun ye anw faw y'u tile kɛ yan olu ma se nin yɔrɔ ma Abu Safina Jara ko an m'anw tile la ko nin baara in ka kɛ anw ɲɛna nafajiko ko abada o de kun kɔnɔ la Abu Safina Jara u ye wulikajɔ ni cɛsiri caman ko o kɛ u taara se mun ye mama Abu Safina Jara n'o de bɛ tali kɛ commune 1 yɛrɛ maire bala n'o bɛ mun ye Umar Togo kafɔ Abu Safina Jara i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye maire baarakɛlaw siga t'a la u y'u kale k'u siɲɛ k'olu tɛ ko foyi kalama nin ko in na nin yɔrɔ mun filɛ nin ye Sulemani Dubiya Abu Safina Jara a kɛlen bɛ ka taa lavage bɔra mun na ka ja fo ka taa fara minfɛn jugu feere yɔrɔ han mun ye maire lakaw ko k'olu tɛ foyi kalama nin ko in da Abu Safina Jara mun ye mairie kɔnɔna la deuxième adjoint n'ale ka baara bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen dugukolo kɔɲɛw ma n'o bɛ tali kɛ mun ye jɔn ka lajɛ Alpha Z Dumia Abu Safina Jara a yira k'a fɔ ko mun ye u gɛrɛla ale fana la ka ale ɲininka kibaruya y'a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen mun filɛ nin ye i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Alpha Z Dumia ale mun ka baara ɲɛsinnen dugukolo kɔɲɛw ma mun ye mairie kɔnɔna la e ko ani mun ye maire Umar Togo yɛrɛ ma fɔ ɲɔgɔn kɔ kosɛbɛ quoi nin ko in na ka ɲɛsin mun ye nin mulubali kɔ nin ko in kan i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye deuxième adjoint Alpha Z Dumia ale ni Umar Togo k'u fɔra ɲɔgɔn kɔ a ko la Abu Safina Jara kibaruya y'a yira k'a fɔ an kɔni bɛ don min na comme bi Abu Safina Jara ne nin yɔrɔ in n'a nana feere nin togoya la a bɛ kɛ sababu ye Abu Safina Jara don nataw la mun ye ji yɛrɛ kɛ Abu Safina Jara samiya mana surutu ka ban ji yɛrɛ kɛ ko o bɛɛ boloda ji kɔni ko a b'a tɛmɛ sira k'o bila o dogolen tɛ commune 1 kan si la o de kun kɔnɔ la Abu Safina Jara mun ye fajigilakaw ye u y'a yira k'a fɔ k'u bɛna misijugu kɔni ka a ta a gere ma u tɛna jɛ n'a ye bi abada u tɛna jɛ n'a ye sini i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye nafajikaw u ye k'u bɛ wele bila mun ye gouverneur de district Bamako ma n'o bɛ tali kɛ Bamako gouverneur kan Abu Safina Jara k'a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ko o kɛ gɛlɛya mun ni a bɛ fɛ ka ta ka olu kɔni k'u sɛgɛrɛ Abu Safina Jara ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ gɛlɛya a bɛ se ka dangari cogo min na Abu Safina Jara k'i bɛna ye k'a fɔ ko maa min yɛrɛ bɛ n'o de ye Sulemani Dumbiya ye Abu Safina Jara a bɛ n'a fɔ maa do a kɔni y'a lajɛ transition fanga an bɛ furancɛ fanga kɔnɔna la Abu Safina Jara k'i polokoto Abu Safina Jara ka nin baara in kɔni k'o kɛ Abu Safina Jara mun ye sɛbɛnnikɛla ye a y'a yira k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen k'o sigi sen kan u ni Umar Togo bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min na nka ko mun ye Umar Togo o ye a ka secrétaire général ka nɛgɛjuru sira de di u ma Abu Safina Jara o donni kama fo ka n'a bila bi la Abu Safina Jara ko mun ye secrétaire général ye a m'olu jaabi siga t'a la kunnafoni mun n'a tɔ nana bɔ lase mun ye commune 1 kaw ma kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye Mali horizon ale kɔnɔ Bruno DS ale sɛbɛnnikɛla ye bonya o barikala bɛɛ ka dɔn k'a fɔ Bruno DS an b'a fo mɛ n tɛgɛ don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o tɔgɔ ko l'indicateur du renouveau o ko di o de ale ka sɛbɛn don o de ko di ko min bɛ tali kɛ application de l'article 39 o y'a ka ko ye k'a dɔn k'a fɔ négociation o y'a ka ko ye sigi ka fɔ kumaw ye a ko a baaraw ko a bɛna da don bi tugun o y'a ka ko ye kojugu nin ye tabarika lakɔlimɛtiri article 39 n k'a ka nefu bɔ a la k'a kɛ jumɛn a y'a kɛ 30 ye jamana an bɛ transition kɔnɔ a y'a bɔ a la n'a bɔ a la bɛɛ ka dɔn k'a fɔ o de a ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ article 39 mɔɔw la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔw ye a ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ gouvernement u ni k'a dɔn k'a fɔ négociation bɛna daminɛ u ni gouvernement maaw ni ɲɔgɔn cɛ barikala k'a dɔn k'a fɔ kabini waati dɔ la baara ɲuman ba hakiliji don k'i k'a dɔn k'a fɔ giri unifié waati min na i k'a dɔn k'a fɔ docteur Sokɛli Kukola Mayiga waati min na i k'a dɔn k'a fɔ ale a kun bɛ k'a dɔn k'a fɔ premier ministre baaraw a kɔnɔ a kɛra ten k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni tun ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ Mali fonctionnaire bɛɛ lajɛlen ka saraw bɛ se ka kɛ kelen cogo min na a kɛra ten u den b'o wele ko giri unifié min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔw nana ye k'a fɔ nin taabolo min ni a daminɛ ne filɛ nin ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu ka article 39 o kɛra sariya kisɛ dɔ ye sariya kisɛ min k'a dɔn k'a fɔ ni o taara jamana a ɲɛmaa tɛmɛnenw fɛ a kɛra ten k'a dɔn k'a fɔ ko k'a dɔn k'a fɔ jamana ko continuité don fanga i k'a dɔn k'a fɔ fanga dɔ taara dɔ kan ka continuer ka baaraw ka kɛ kuma i k'a dɔn k'a fɔ olu tɛna sɔn a ma cogo si la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a
fɔ olu ka sariya kisɛ a ka bɔsi u la nin bɔsi cogo in na ne kɛra sababu ye k'a dɔn k'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ nana don i k'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔw a bɛ kɛ ten gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ma i k'a dɔn k'a fɔ waati tɛmɛnenw na i k'a dɔn k'a fɔ san 2022 o waatiw la min bɛ tali kɛ école karamɔgɔw la olu kɔni u ye k'a dɔn k'a fɔ laɲini k'a sɛbɛn boloda sabula i k'a dɔn k'a fɔ u y'a ɲini cogo bɛɛ lajɛlen na article 39 baara a ka se ka sabati gouvernement fɛ cogo min na gouvernement fana y'i jɔyɔrɔ kɛ min ye o ye k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ aw ko aw tɛ giri unifié fɛ an bɛ se ka min kɛ aw ye o ye ka prime dɔ ta ka di aw ma ma i k'a dɔn k'a fɔ a ye nin minɛ ka bila i da la o ka fisa da langolo ye kuma a ka o minɛ k'o bila a da karamɔgɔw kɔni y'u jɔyɔrɔ kɛ i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ o cogo la i k'a dɔn k'a fɔ article 39 fo ale ka appliquer kolo ni fasa la hawla bise article 39 k'a dɔn k'a fɔ o taara wolofɛnna mɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ grèvebaw nana daminɛ a ka jan k'a dɔn k'a fɔ fo ka taa se CEDEAO ani UEMOA olu nana sanction min ta k'o bi jamana yɛrɛ kan a kɛra ten sababu k'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔw nana ye k'a fɔ nin waati nin bɛ cogo min na jamana a gwɛlɛya mɛn kuma a ka kan i k'a dɔn k'a fɔ an ka jisuma kɛ an goliji la kuma école karamɔgɔw y'u ka grève u ye a bolo kan an bɛ waati min na i komi sisan école karamɔgɔ k'a dɔn k'a fɔ u dusu a b'a fɛ ka bɔ tuguni sabula k'a dɔn k'a fɔ tile saba grève u kɛn bɛ k'o boloda n'i k'a dɔn k'a fɔ u bɛn'o daminɛ k'a dɔn k'a fɔ nin kalo in n'o ye décembre kalo tile 16 tan ni wolonwula ka se a tile 18 ma k'a dɔn k'a fɔ u kɛn bɛ ka grève boloda ka bɛn ni u ye sabula k'a dɔn k'a fɔ tile 14 sagɛ tile 14 tile 15 ani 16 k'a dɔn k'a fɔ u bɛna grève boloda ka bɛn ni u ye kuma k'a dɔn k'a fɔ yanni u cɛ ni gouvernement mɔɔw k'a dɔn k'a fɔ olu sigira k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ défense ma sɔrɔsiw k'a dɔn k'a fɔ olu ka ministre ani k'a dɔn k'a fɔ ministre min ni o ɲɛsinnen bɛ sɔrɔko ni musakakow bɛɛ lajɛlen de l'économie et des finances k'a dɔn k'a fɔ olu ni ani olu ye ɲɔgɔn ye kɛ k'a dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn ye ko a bɛna daminɛ kura ye sabula k'a dɔn k'a fɔ hali bi gouvernement kɔni o bɛ hukumu min kɔnɔ o ti dɔwɛrɛ dɛ prime bɛ se ka di école karamɔgɔw ma cogo min na i k'a dɔn k'a fɔ école karamɔgɔ fana jɔ bɛ jɔyɔrɔ min na k'a dɔn k'a fɔ ko o ye article 39 kolo kan k'a dɔn k'a fɔ o baaraw o ka kɛ an bɛ waati min na komi bi a ye k'a dɔn k'a fɔ prime ko kuma o fɔlen an bɛ waati min na komi sisan ko école karamɔgɔw u t'a fɛ ka tila fila ye sabula k'a dɔn k'a fɔ jama fanba bɛ yen minnu ko k'u ka prime k'o minɛ k'o bila u da jamaba fanba fana bɛ yen olu ko fiyewu mɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ article 39 a tɛ taa o kɔ sɔrɔ ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni dɔ in ye a tɛ taa o kɔ n'a ko kɛra ta jama bɛ yɛrɛkɛ a kɛ bɛ dɔn ni dɔnkoma ye a ko bɛ yɛrɛ jama de b'a fɛ ka yɛrɛkɛ a bɛ yɛrɛkɛ aw yɛrɛ dama ni mina ye kabili da wasa ni dala ye koyi a ye nin mina ka bila da n'a y'a to ni fanga yɛrɛ nana waati min na fanga yɛrɛ aw yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ordre constitutionnel n'an donn'o kɔnɔ waati min na article 39 a bɛ na o appliqué n'o tɛ a ye nin mina ka bila da o de ko i ka dɔn k'a fɔ ko jama a bɛ ɲini ka tila fila ye karamɔgɔw ka kan na a bɛ kɛ ten o i ka dɔn k'a fɔ u b'a fɛ k'u labɛn don nataw la min ni a bɛ wele ko assemblée générale o ye ka lajɛrebaw boloda i ka dɔn k'a fɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka ko yanni o cɛ école karamɔgɔw b'a fɛ ka tila fila ye sabula i ka dɔn k'a fɔ jama fanba kɔni ko min bɛ bolola an k'o minɛ k'o bila an da fɔlɔ o ka fisa i ka dɔn k'a fɔ nin minɛ ka bila i da la o ka fisa i da langolo ye ko maa t'i senkɔrɔ jɛgɛ bila i bolo kɔrɔ jɛgɛ i y'a kɔrɔbɔ école karamɔgɔ dɔw bɛɛ bɛ taa i ka dɔn k'a fɔ fo ka taa fɔ article 39 ni o de ma appliqué a ye ka dɔn k'a fɔ ko olu tɛ dɔwɛrɛ fɛ ni o tɛ koyi a ko a bɛ ka gɛlɛ dɛ o kuma i ka dɔn k'a fɔ fasiriba ni o ye o de ye a fana ko affaire à suivre siga t'a la Abu Safinɛ Jara nin ye affaire ye siga t'a la à suivre o don mun ye Takinɛ Sise an bɛ foli lase a ma nin waati na mun ye Adama Sanogo n'an bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Dafin Mori dankɔrɔba in an bɛ foli lase a ma mun ye koɲuman dugumala la Yusu teriya ale ye an ka technicien Yusu an b'a ka foli k'o sɛbɛkɔrɔsiyɛlɛ mun ye Lasi Coiffure nin waati na an bɛ foli k'o lase a fɛnɛ ma Lasine Jalo nin waati na foli bɛ lase a fɛnɛ ma koɲuman kɔnɔ la Abu mun ye jaralakaw muso n'o bɛ tali kɛ Alimaɲare dankɔrɔba in an bɛ foli lase a ma Espagne Burama Kulubali an b'ale fɛnɛ fo Espagne Mamadu Umaru Ba olu bɛ k'a lamɛn ka bɔ Côte d'Ivoire an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Dramani Kuma Abu Safinɛ Jara a ko k'ale sɔgɔlen na nin waati na an bɛ foli ta ni ka a ɲɛsin a ma k'a fɔ a ɲɛna ko a kuma Abu Safinɛ Jara an tɛ bi ta an t'a kuru k'a da yan ko sabu kɛ mun ye waati a sera yanni k'a dɔn k'a fɔ waati an ka a bɛɛ lajɛlen kuru min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ association masalakaw ka commune n y'o de fɔ don tɛmɛnenw na kosɛbɛ min bɛ tali kɛ an jɔkɛ la n'o ye Abdoulaye Jara Ablo k'a dɔn k'a fɔ ale ye jɔnjɔn sɔrɔ min ni o bɔra Kamesi Tuala professorat titre professorat ma k'a dɔn k'a fɔ an bɛ a labɛnw na kosɛbɛ maa bɛ n'i ye Masadula commune den ye hakaja n'i ye Kolokani Zɛrikili k'a ɲɛsin a fɛnɛ ma k'a n'a ka musokɔrɔba an bɛ foli lase Ba Gago a n'a ka musokɔrɔba ma Abu Safinɛ Jara foli an b'a ta ka don n'a ye Kɛnkɛleri Wasolo o kɔnɔ Kɛnkɛleri Wasolo
Badrissa Keita n'a ka jɛgɛjɛ kulu foli bɛ lase u ma a n'a furumuso bɛɛ lajɛlen Jalo mun ye ale bɛ kɛngale do wasolo numéro 1 kɔnɔ mun ye Keita ale bɛ kɛngale do wasolo numéro 2 kɔnɔ Jamsabugu la Jalakɔrɔji mairie kɔnɔ Safo mairie kɔnɔ an bɛ foli lase nin bɛɛ lajɛlen ma mun ye Ousmane Jabate Jalakɔrɔji mairie kɔnɔ Jabate ba Mari Kulubali fo ka taa fara mun ye Umar Gindo an bɛ nin bɛɛ lajɛlen k'u fo Safo mairie kɔnɔ la mun ye dutigi ɲare Dankɔrɔba in an bɛ dutigi ɲare an bɛ foli lase a ma nin waati na an ko ale ma ko do n'an y'ale fo mun ye Marujan Kulubali Marujan Kulubali an bɛ foli k'a banɛngɛmɔmɔ nin waati na k'a ɲɛsin Marujan Kulubali ma Safo o mairie kɔnɔ Mamadu kun sɔgɔlen ma na an bɛ foli lase a bɛɛ lajɛlen ma nɛgɛ kɛrɛfɛ o kalifalen n'o Yakuba Ginu la dɔgɔnɔw ka ambassadeur mun ye Madame Kulubali ba Jɛnɛba Dambele nin waati na ale kun kɛlen bɛ ka jateminɛw k'o boli kosɛbɛ mun ye kumaso kan Madame Kulubali ba Jɛnɛba Dambele an bɛ foli k'o lase a ma Facebook sa n'o bɛ tali kɛ bɔlɔlɔ kan o kun kalifalen bɛ Yusu Sogola n'o de bɛ Baba Adama Ture mɔdenkɛni ko fɔ Abu mun ye Facebook o kuma ale bolo kuma bara maa fila kun do sɔgɔmada in na Abu Safinɛ Jara Boubacar Traoré BT wasalam a k'an bɛ sini